صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والقاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Sangare. Walasa silamɛw, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Ala k'an sago k'an ɲɛ. Amin. Ala k'an diɲɛ ɲɛ. Amin. Ala k'an lahara ɲɛ. Amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ tigitigi, Ala k'a k'an ɲɛ. Amin. Jamana, Ala k'a kisi. Amin. Ala k'a taga. Amin. Sigida, Ala k'a yiriwa. Amin. Du, Ala k'u bɛɛ. Amin. Kalo barikama, yarabi, Ala k'a baara nɔgɔya an ye. Amin. N'an ye bato minnu k'a kɔnɔ, yarabi, Ala k'an dɛmɛ k'u minɛ an ye. Amin. Ala ka yafa k'an ma. Amin. Kira bonya kama. Amin. Su in na hɔrɔma kama. Amin. Aw yɛrɛw kama. Amin. Sɔli ala rasul. Wasalim. Sangare. Ala dugawu minɛ. O kɔnɔna mɔgɔ ye. Naam. Su in na, alhamdulillah, an nisɔndiyalen bi yan. Tiɲɛ. Su in na, an fari foninen bi yan. Tiɲɛ. Su in na, an walawalalen bi yan. Siga t'a la. Ni Ala ka jɛ ye. Walahi. Ani Ala ka se ye. Tiɲɛ. Ani Ala ka fanga ye. Siga t'a la. Bi su in na, Naam. ni Ala sɔnna, ka bɛn ntɛnɛndon, Naam. nanzara kalo tile 5, a kalo 6nan, Naam. n'o ye juin kalo ye, san 2017, Naam. an bɛ Bamakɔ yan, Tiɲɛ. Yirimajɔ yan, an bɛ Kadɔbugu la yan. Siga t'a la. Alhamdulilah, an b'an balimakɛ fɛ yan, Tiɲɛ. a n'an terikɛ, a n'an jɛɲɔgɔnkɛ, Tiɲɛ. a n'an ka mɛtiriba, Siga t'a la. n'o ye Madi Kojo ye. Tiɲɛ. O don. Ale y'an kanu Ala kama, Tiɲɛ. ka tugu an na Ala kama, Walahi. k'an dɛmɛ Ala kama. Naam. An ye layidu ta ye, n ko ni Ala sɔnna, su in na, Naam. an bɛna baro kɛ a fɛ yan, Tiɲɛ. ka na foli k'a la yan, Siga t'a la. a n'an bamuso sanuma, O ka kan. n'o ye Mariyamu ye. Siga t'a la. O O don. don. Walahi. Ka fara kalanden minnu bɛ yan, Naam. ayi, ani an sigiɲɔgɔn minnu bɛ yan, ani maa wɛrɛ minnu bɛna wele jaabi, Naam. ka fara u bɛɛ kan. Tiɲɛ. N ka bɛna an ɲɛ da a ka su in na, ka foli k'a la, Naam. an ka ɲɔgɔn ye. Alhamdulilah, ka bɛn sunkalo Naam. o tile 10 ma juste. Tiɲɛ. O don. Sini ye tile 11 ye, ni Ala sɔnna. Naam. O su in na, Naam. sunkalo tile 10, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, Naam. ka bɛn ntɛnɛndon ma. Tiɲɛ. Sunkalo kalo ye kalo belebeleba ye. O don. Tile 10 fɔlɔ dafa don, Naam. o ye donba ye. Tiɲɛ. Wa a ma ban. Naam. O kɔ tuguni kɔ, ntɛnɛndon yɛrɛ, o ye don belebeleba ye. Tiɲɛ. O bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, Naam. ka bɛn bi ma. Walahi. Tile 10 fɔlɔ, o laban de ye bi ye. Tiɲɛ. Ala ye fanisigiya masa ye. Naam. N ko Ala ye bonya masa ye. Walahi. An ni mɔgɔ dɔw jɛra k'a ni sunkalo daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ. A ma tile 10 sɔrɔ o dɔw ɲɛna. Ayi. Olu fatura. Walahi. Belebele. Mais Ala fanisigiyara e min kan, Naam. a ka tile 10 sɔrɔ i ɲɛna, i ma fɛn kɛ Ala ye. Naam. Aa, i ɲinɛna dɛ. An ni dɔw jɛra k'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Naam. Sisan olu bɛ bana gɛlɛn la. Tiɲɛ. Hali mɔgɔ t'a dɔn u bɛ bɔ a la, u tɛ bɔ a la. Mais Ala fanisigiyara an kan, an bɛ lafiya la yan. Siga t'a la. Hali ni fɛn t'an kun, Naam. an ka kɛnɛ. Tiɲɛ. O ye koba ye. Walahi. Alhamdulilah, Naam. an ka mɛtiribaw fana ye Ala ka wele jaabi, Tiɲɛ. ani an yɛrɛw ka wele. Sabu n'anw ko an bɛ na yan, Naam. Kojo la, an tɛ ka na bala dɔn, Ayi. an tɛ ka na misigi fɔ, Ayi. an bɛ ka na Ala ta de fɔ, Tiɲɛ. ani Ala kira ta. Siga t'a la. N'o ci ye maa min sɔrɔ, n'i yɛrɛ sɔrɔ, Naam. Ala ka wele nana n'i ye. Siga t'a la. O tiɲɛ dɛ. Walahi. An ka mɛtiri ba bi yan. Tiɲɛ. N'o ye mɛtiri Karimu Kulubali. An bɛ min wele ko Diable Rouge. Naam. Alhamdulillah. A nana wele jaabi. Tiɲɛ. An ka mɛtiri ba bi yan. Naam. N'o ye mɛtiri Dara ye. A nana wele jaabi. Tiɲɛ. N'o ye n yɛrɛ fatɔma ye. Ani dɔgɔnɔ caman bi yan. Tiɲɛ. Dogo la. An yɛrɛ ɲɛ tɛ min na. Siga t'a la. A n'an tɛ an t'a bɛɛ dɔn. Ayi. An bɛɛ nana wele jaabi. Tiɲɛ. Su in na. Kojo la. Tiɲɛ. N'o ye Ala ka wele kɔni. Walahi. Wa kojow. Naam. Dɔgɔnɔw. A ye karamɔgɔ sɔrɔ su in na an ɲɛkɔrɔ yan. Tiɲɛ. Hali n'a ka dɔgɔ. Naam. Hali ni denmisɛnnin don. Hali n'a ma kalan bɛrɛ kɛ. Naam. A ye fitinin min kɛ a bɛ se k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna yan. Tiɲɛ. A sɛmɛnen kɔ Ala yɛrɛ la. Siga t'a la. A jigi dalen kɔ Ala kan. Walahi. Tamasiya foyi t'a la k'o fɔ. Ayi abada. Kɔrɔw. Naam. Dɔgɔnɔw. Su in na a ye Ala ka garibukɛnin dɔ sɔrɔ a fɛ yan. Tiɲɛ. Garibukɛnin min yɛrɛ kuma yɔrɔ man ca. Ayi. Wa taa yɔrɔ man ca. Abada. Nka a bɛ baara kɛ Ala kama. Tiɲɛ. A bɛ kuma Ala kama. Tiɲɛ. Wa a bɛ taama Ala kama. Siga t'a la. Belebele. Maa ba tɛ dɛ. Ale sangare don. Belebele don. T'a dɔn buguri na yan kɔni. Naam. A tɛ fɛn dɔn. Wa fɛn yɛrɛ tɛ. O y'an ka belebele. Nka a bɛ min dɔn. Naam. Umaru a bɛ kuma ka da yen na de. Tiɲɛ. Ani jɛwuli tɛ kɔni. Sangare. Mɔgɔ min mana kan fɛ o kan. Naam. Anw tɛ ja sɔrɔ o la dɛ. Siga t'a la. Sabu anw bɛ waati min na bi. Naam. Nin ye Ala ko tasuma ma waati ye. Ala ko ɲɛni kuma. Naam. Ala ko tɔɔrɔ kuma. Ala ko degun kuma. Naam. Ala ko sɛgɛn kuma. Ala ko ɲɛni kuma. Naam. O de ye nin ye. Tiɲɛ. Siga t'a la. O ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. Ala ko wulitɔ bɛ i n'a fɔ tasuma bɛ maa min tɛgɛ kɔnɔ. Walahi. Tasuma b'i tɛgɛ. Naam. Wa i bɛ ji kɔnɔ. N'i ye tulonkɛ tasuma na. Naam. A bɛ sa. N'i y'i bolo kuru dɔ la. Naam. A b'i bolo jeni. Belebele. Kabako. Ala ko tɛmɛnen fɛ. Naam. I n'a fɔ mɔgɔw ye tile bɔtɔla da i tɛgɛ kelen la. Naam. Ka tila ka tile bintɔla da tɛgɛ tɔ kelen la. Ayiwa. Mɔgɔ min mana sɔn k'o kanu o kan. Naam. Aa olu ye maabaw ye dɛ. Walahi siga t'a la. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Naam. A ko ni mɔgɔ min ye diɲɛ kanu aw la. Aw adamadenw na. Naam. K'a bɛ jafu bila i ka lahara la. Tiɲɛ. Ko wa ni mɔgɔ min ye lahara kanu. Naam. Aw la. K'a bɛ jafu bila i ka diɲɛ na. Tiɲɛ. Siga t'a la. Umaru. Naam. E ni ne. An bɛ jumɛn fɛ? Ayiwa. An ko lahara de. O tuma n'an ko lahara. Naam. Fo ka jafu bila an ka diɲɛ la. Tiɲɛ. Siga t'a la. An ɲɔgɔnna dɔw bɛ gɛrɛ la sisan. Fɛn min na. Walayi. U sigi bɛ ka npogotigiw kɔnɔ. Tiɲɛ. Jɛnɛya da la. Janfa da la. Tiɲɛ. N k'o ye diɲɛ ko dɔ ye. Walahi. Mais e ni ne sigi bɛ funteni na yan. Naam. An bɛ pɛrɛnni na. Ɲɛni na. Naam. Sɛgɛn la. O tuma an ka pɛrɛnni n k'a ye jafu bila an ka gɛrɛ la. Tiɲɛ. Siga t'a la. O kɛra o. O ma kɛ? Walahi. An ka pɛrɛnni a ye defu bila an ka jɛnɛya la. Tiɲɛ. An ka pɛrɛnni Naam. a ye defu bila an ka sonyani la. Tiɲɛ. Bon o tuma i b'a dɔn la ko mumini tɛ se ka Ala kanu. Naam. Ka tila ka diɲɛ kanu. Ayi. A fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la. Abada o ti kɛ o. O ti kɛ dɛ. Ayi o ti kɛ. Ala fanisiriyala aw kan. Ani ne. Tiɲɛ. An kodɔnbaliw. An tɛ fɛn dɔn. Ayiwa. Ala sɔnna ka hinɛ an na. Naam. Fo an ye Ala dɔn. An dabaa ye. Tiɲɛ. Ala sɔnna ka hinɛ an na. Naam. Fo an tugura Ala la. Ni tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Ani jamakulu ko ka di Ala ye. Ninnu b'a la. Walahi. Denmisɛnw a ye mankan kɛ dɔɔnin n'o tɛ a bɛ yan bila dɛ. Ayiwa f'u ye dɛ. An tɛ yan kulonkɛ la dɛ. Ayi. An bɛ sɛbɛ la. An tɛ mankan fɛ. A ye sabali. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Ami. O la. Naam. N'an y'a dɔn k'a fɔ an y'an yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu la. Jɛkulu min ye jɛkulu sanuma ye. Naam. Jɛkulu min ye jɛkulu belebeleba ye. Ala bolo. Naam. Ani Ala kira bolo. Umaru. Naam. Mɔgɔ tɛ se ka Ala fo o la o. Ayi. Ala de y'an kanu ni nin kɛnɛ n'o tɛ walahi an ka cɛya tɛ. Walahi. Belebele. Siga t'a la. I ka musoya tɛ. Ayi. I ka dɔnnitigiya tɛ. Abada. I ɲɔgɔnna caman bɛ maafa yɔrɔ la. Walahi. E ɲɔgɔnna caman bɛ jɛnɛya kɛyɔrɔ la. Tiɲɛ. Mais Ala fanisiriyara e kan. N'i bila yan hali yɛrɛ se t'a la. Walahi siga t'a la. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ni maa bɛ Ala fo. E kan k'a fo. Walahi o ka kan dɛ. Jango k'i yɛrɛ sɔrɔ Ali Sangare ka kɛnɛ kan. Sangare. Koba wɛrɛ kun dɛ. Walahi. Sabu an bɛɛ bɛ Ala nɔfɛ. An bɛɛ sabati yɔrɔ misiri ye. Nka Umaru, misiri maa bɛɛ tɛ kisi dɛ. Ayi. Ayi. Ayiwa. Sabu misiri mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ nɛgɛ, k'u yɛrɛ janfa namara la, binkanni la, sonyani na, ni Ala tɔgɔ ye, ni kira tɔgɔ ye, ni silamɛya tɔgɔ ye, k'a sɔrɔ olu tɛ Ala ko la, olu tɔgɔ ye ko munafigiw. O ko ka go Ala ye da bɛɛ bɛɛ ye. Walahi, siga t'a la. Sangare. O tuma. Ala ko dɔnbaa bɛ yen. A dɔnbaa bɛ yen. A dɔnbaa bɛ yen. Siga t'a la. O tɛ gurupu saba ye wa? Mɔgɔ dɔ ye Ala ko dɔn. A t'a kan. Wa a tɛ se k'a ɲɛfɔ. Abada. Dɔ bɛ Ala ko dɔn. A b'a kan. Nka a tɛ se k'a ɲɛfɔ. Ayi. Dɔ b'a dɔn. O b'a kan. Wa o bɛ se k'a ɲɛfɔ. Ni mɔgɔ ka bon Ala bolo. O y'Ala belebeleba dɔ ye. Walahi, siga t'a la. Ala k'an bɛ sɔrɔ bɔ. Ami. Ala k'an bɛ sɔrɔ. Ami. O la su in na, an nisɔndiyalen bɛ an ɲɛkɔrɔ yan. Sunkalo tile 10. Ka na foli k'an badenw na. O ka kan. Ka n'an ɲɛ da o kan. O bɛ bɛn. Kalo in ye kalo barikama ye. Jurumu yafa kalo don. Walahi. Hinɛ kalo don. Makari kalo don. Siga t'a la. Ɲɔgɔn minɛ kalo don. Walahi. Wa yafa kalo don. A kalo jɔri. A tile 10 ye bi ye. A kalo bɛ hinɛ wele. Ka makari wele. A kalo yɛrɛ bɛ an dɛmɛ jogo la. A b'an dɛmɛ hinɛ na. A b'an dɛmɛ makari la. A b'an dɛmɛ yafa la. Walahi. Anw bɛ sigi du o du kɔnɔ ko Ala ko. Ne b'a garanti ye lahara. Ni ko bɛ na lahara. I ka waleya kɛlen na min ka bon. Anw sigil'i fɛ yen ko Ala ko. I t'o ɲɔgɔnna fila kɛ ɲumanya la abada. I ka mizani lakɔli. Ne Ali Sangare ko tɛ dɛ. Wajilikɛla tiɲɛtigi k'a fɔ i ka so siɲɛ kelen. Ko Ala kɛra ko. Wali Ala ko. I tɛ se k'o sara o. Ayi abada. Walahi n'i y'o bonya lajɛ. O bɛ bonya i ka seli ye. O bɛ bonya n'i ka su ye. O bɛ bonya i ka jaga ye. O bɛ bonya hiji ye. O bɛ bonya i ka ɲumanya ye. Sabu karamɔgɔ de bɛ na an nege nin bɛɛ la. Karamɔgɔ sɛbɛlama. Siga t'a la. Nka ni min da ye a balocogo ɲinini ye. O b'a balocogo fɔ n'o sɔrɔla ka ban. E sali ni balo bɛɛ ka kan ale la. Walahi. A ye karamɔgɔ sɔrɔ. Min yɛrɛ tɛ kuma n'a balocogo ye. Ayi. A bɛ kuma ni silamɛdenw ka hakɛ ye. Ani jamanadenw ka hakɛ ye. Walahi. Jamana kɔnɔ. Siga t'a la. Ala k'an bɛ sɔrɔ o. Ami. Sigi Ala k'a kɛ hɛrɛ la. Ami. Ala k'a wuli hɛrɛ la. Ami. Ala k'a kɛ dalilu an bolo lahara. Ami. Kira bonya kama. Ami. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa salim. Alhamdulillah. Sunkalo belebeleba in. Tuma min n'a jɔra. Ala ye classement d'a ma. K'a bɛn saba ma. Tile 10 fɔlɔ in. O n'a a martaba don. O n'a bonya don. O n'a karama don. Siga t'a la. Tile 10 filanan. O n'a bonya don. O n'a martaba don. O n'a karama don. Siga t'a la. Tile 10 sabanan. O n'a bonya don. O n'a martaba don n'o ye tile 10 laban ye. Nka. Tile 10 fɔlɔ in. An ye Ala fo yan. Ka Ala barika da. Ka Ala waleɲuman dɔn. Ka nisɔndiya. Ni kalo hɔrɔnma bisimilali ye. Walahi, o kɛra o. Kalo min. N'a ye bato k'a kɔnɔ. A bɛ doubler. O kalo jɔra. Siga t'a la. Silamɛw ka promo kalo jɔra. Ala bɔnni si sɔrɔ kalo jɔra. Bon o tuma o kalo tɛ. Jɛnɛya dabilali fɔ kalo ye. O kalo tɛ sonyani dabilali fɔ kalo ye. O kalo tɛ namara dabila fɔ kalo ye. O kalo de ye. Ala bato yɛrɛ dɔ farali a kan. O ɲɛfɔ kalo ye. Walahi. Ani mun. Ani fɛn minnu ka ɲi. Silamɛya la. Ala kira ko la. Walima Ala ko la. K'olu dabila. O de ye su wɛrɛ ye. Siga t'a la. K'i yɛrɛ minɛ. Ka bɔ wale jugumanw na. Walahi. O ye kalo tɔ ye. Mais su de ye k'i yɛrɛ minɛ. Ka bɔ dagalen la. Siga t'a la. N y'a f'i ɲɛna wala dɔ tɛmɛnen na. N ko sunkalo wajibiya. Sun yɛrɛ wajibiya sarati. N ko 5 don. Tuma dɔw la 6. A fɔ i ye ko silamɛ de bɛ sun don. O tuma ni mɔgɔ min sunna, o ti kɛ silamɛ ye dɛ. Ayiwa. Silamɛ de kan ka sun don. Siga t'a la. N'o tɛ. Ni mɔgɔ min bɛ su Mali la n'o bɛɛ kɛra silamɛ ye. Mali silamɛ ka ca ni kafiri ye. Aa siga t'a la. Nka n'o bɛɛ kɛra silamɛ ye. Jɛnɛ den man ka y'an fɔlɔ la tan dɛ. Ayi o man ka ye. N'o bɛɛ kɛra silamɛ ye. Bɔrɔjɛgɛni man ka k'an fɔlɔ la tan dɛ. Ayi o man kan. N'o bɛɛ kɛra silamɛ ye. Dɛmɛdenya man ka wara ta dɛ. Ayi o man kan. I b'a dɔn o la ko silamɛ de bɛ sun don. Mɛ n'i sunna. O tɛ kɛ silamɛ ye. Ayi. Sangare. Silamɛ de bɛ su kɛ. Mɛ ni silamɛ y'a kɛ a bɛ mun y'a ye. A bɛ dɔ fara silamɛ ka hinɛ kan. Ka dɔ fara a ka yafa kan. Ka dɔ fara a ka makari kan. N'o tɛ silamɛ ye hinɛ ye. Silamɛ ye makari ye. Silamɛ ye yafa ye. O tuma ni silamɛ tilenna kɔngɔ na ko Ala ko ten. Fɛn minnu ka ɲi k'o dabila. Ka ɲɛsin Ala ko yɛrɛ yɛrɛ ma. N'i y'o kɛ ka tile 30 k'o la. Kalo tɔ ye kalo 11 ye. Ka jɛ jɛnɛya kɔ. Ka janfa dabila. O tɛ kɛ baara gɛlɛn ye bilen o. Walahi. Siga t'a la. Mɔgɔ min sera ka jɛ ji kɔ. Tile 30. Ka jɛ a furuɲɔgɔn kɔ. Tile 30. Tile fɛ. Ko Ala ko ten. Ko Ala kira ko ten. Walimuso toli. O ye ko gɛlɛn ye. Ayi o ti gɛlɛya. Siga t'a la. O la. An kana to an ka baraji ka kɛ fu ye. Ayiwa. I bɛ dɔw kɛlen ka jurumu labɛn k'a bila. Ni sunkalo sara an bɛ tɛmɛ n'a ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'o kɛ. O y'i ka sunkalo tiɲɛnen y'i bolo. Walahi. O ye ta salen y'i bolo. Bɔgɔ bɔgɔ. O tuma a ye to an ka baara kɛ ni ɲumanya ye. An ka baara kɛ ni hinɛ ye. An k'a dɔn ko Ala kira ko an ka lahara ɲini. I n'a fɔ an bɛ sa sisan. Walahi. O ka kan. Nka an bɛ ka lahara ɲini ni fɛɛrɛ ye. Ni plan ye. Ayiwa. A ma fɔ fɛɛrɛ. Ko baasi don. Nka plan kɛ fo ka plan da plantigi yɛrɛ la. O ye tacɛn selen i ma. Walahi o ye kunnangoya ni hakɛ. O ye tacɛn ye dɛ. Siga t'a la. K'i bolo kuru ka gɛrɛ Ala la. Ko fɛn dɔ bɛ n tɛgɛ kɔnɔ. Ala k'i tɛgɛ dayɛlɛ. E y'a ye foyi ma y'a kɔnɔ. I ye Ala bagabaga dɛ. Karoba de kɔni. O ka bɔ Ala ye. Kabi i tɛgɛ kun yɔrɔ. Fɛn t'a la. Ala b'o dɔn. Kab'a yɛlɛ yɔrɔ. Ala b'o dɔn. Wa n'i y'a yɛlɛ. I ni fɛn min ka kan Ala b'a k'i la dɛ. Walahi. A ye to an ka gɛrɛ Ala la. N'an tɛgɛ falen. O ka kan. Ni ɲumanya ye. Walahi. N'an tɛgɛ falen. Ni hinɛ ye. O ka kan. I n'a fɔ Ala yɛrɛ ye hinɛ min wele. An ka kira la. Walahi. Ala ko cogo di kira ma. A ko a bɛ ka kabakoya Muhamadu la wa. Kabako fɛn tɛ o. Ayiwa. Ko Muhamadu ye jɔnni ye. A ko lakadi jaakum rasulun min anfusikum. Hakika la. Nin ciden. Nin bɔra aw la yan. Nin ciden. N y'a ci aw ma. Sangare. Azizun alayhi. A ka gɛlɛn ciden yɔrɔ. Ma anittum. Harisun alaykum. Walahi. Tɔɔrɔ k'aw sɔrɔ. Muhamadu ti fɛ tɔɔrɔ k'an sɔrɔ. Kɔlɔsilibaa don aw ye. Aw ka. A b'a kɔlɔsi. Walahi. Bil mu'minuna. Aw mu'minu sa. N'o ye aw Ala dannayabaaw ye. Arawufun. Ko Muhamadu ye hinɛ de ye. Arahimun. Muhamadu ye makari de ye. Muhamadu ye yafa de ye. Aw ye. Walahi. Fa in tawallaw. N'a y'a kɔ don kira la. O kɔrɔ ye n'a banna kira la. Fa kul. Ko kira Muhamadu k'a fɔ. Asibi Alahu. Ale Muhamadu wasaba ye Ala ye. La ilaha illa huwa. Ma wɛrɛ tɛ yen fo ale Ala. Wa huwa. Wa ale yɛrɛ Ala ba ye. Rabbal arshi. Al azim. Walahi. Lawusiba tigi Ala ba don. Ko n'a banna kira la. Kira k'a fɔ a jigi da bɛ Ala kan. Walahi. Ala ko cogo di. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ni Ala ye Muhamadu cili kɛ hɛrɛ ye. Dabɛnw kan. Muhamadu ni Ala min ci foyi kama dabɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kɔ. Walahi. Yirimajɔ kadɔ bugunigaw. Ala m'a fɔ abada. Ko lil nisa'i. Lil nasi. Lil jini. Lil maka. Lil madinɛ. A ko de. Lil alamina. A m'a fɔ fiyewu ko kira cira de tari mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ Ala b'o fɔ. Ayiwa. A m'a fɔ de ko kira cira tari magangaw ka hɛrɛ sɔrɔ Ala b'o fɔ. Ayiwa. A m'a fɔ ko kira cira tari madinɛkaw ka hɛrɛ sɔrɔ. Bal Ala ko cogo di. A ko kira in n y'a ci de walasa aw bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ. Ne yɛrɛ Ala ye fɛn o fɛn da. Fɛn o fɛn bɛ n bolo danni na aw ye min dɔn. A tɛ min dɔn. A bɛ min ye. A tɛ min ye. Ne Ala ye Muhamadu ci. A bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kama. Siga t'a la. O ye an yɛrɛ ko ye wa? O ye bɛɛ ko ye. Walahi. Mais pourquoi kira ka ci bɛ kɛ hɛrɛ ye? Dɔw kan ka dɔw bɔ a la n ko ala de ye bɛɛ k'a la. Siga t'a la. Mais e k'a filɛ dɛ. N'a y'a sɔrɔ an ka diinɛ ko tɔgɔ min b'an bolo yan Mali kɔnɔ yan misiri minnu jɔra an fɛ yan Mali kɔnɔ yan korokɛ minnu donna an fɛ ni diinɛ tɔgɔ ye Mali kɔnɔ yan arabukankala minnu kɛra an fɛ yan Mali kɔnɔ yan an ka mɔgɔ minnu taara diplɔmuw ta ka na diplɔmu baw ka bɔ kɛriw ni jamanajanw na ka na olu sera ka mun jɔ an fɛ yan hinɛ ni makari la. Foyi. Foyi. Fɛn ma se ka kɛ dɛ. Ayi. Misiri cayara ni siso ye. O bɛɛ la Mali kɔnɔ ɲɛmɔgɔden ka ca ni halala ye. Tiɲɛ. O tuma an ka misiri ko ye mun ye an yɛrɛ ye. Ayi foyi. Misiri cayara ni siso ye. Mali gulɔminɛ ka ca n'a gulɔminbali ye. Tiɲɛ. O tuma misiri ko ye mun ye an ye. Ayi. Misiri cayara ni siso ye. Faama sɔrɔ ka ca ni faama laadiri ye. Tiɲɛ. Sangare. Ayi a ma nɔgɔn dɛ. Ayiwa. Misiri ka ca ni siso ye. Mori mɔgɔ fagala tiɲɛnikɛla ka ca ni maa fa min tɛ maa fa ye. Misiri ka ca ni siso ye. Ala mɔgɔ sogo ɲiminɛ ka ca misi sogo ɲiminɛ ye. A kibaru. Ayiwa. O tuma an ka misiri jɔli ye mun ye an ye. Foyi. Ayiwa foyi. Siga t'a la. Mais n'i ye nin fɔ dɔrɔn i ni maa fagala bɛɛ ka kan dɛ. Hasubunallah. Walahi. An kɔni b'a fɔ. Tiɲɛ. Ka sɔnni kɔri. An ka jɔ a kɔrɔ hɛrɛ ma sɔrɔ i ma jogo fɔ i tɛ jogo kɛ i kafiri. Walahi. Siga t'a la. I ye maa biri yɛrɛ de ye koyi. Bon o tuma fo an k'a dɔn ko kira Muhamadu de sara an ka hakɛ ɲini kama. Sahabaw de fagara an ka hakɛ ɲini kama. An karamɔgɔw pourquoi aw ma an ka hakɛ d'an ma. Ayiwa. Dɔnnibaw munna an ma kuma n'an ka hakɛ ye walasa an ka se ka balo hɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa dɔnnibaw jo t'a la. Nka bɛɛ bɛ kuma de n balo cogo n balo cogo. Ayiwa. N'i bɛɛ bila ko bɛɛ k'i balo ɲini. Bɛɛ t'i balo sɔrɔ. Ayi bɛɛ t'i balo sɔrɔ. Siga t'a la. Ala ye dɔw balo siri dɔw la. Walahi. Bɛɛ t'i balo sɔrɔ. Siga t'a la. N balimakɛ a bɛɛ balo bɛ Ala de bolo. Walahi. Ni fara k'o yɔrɔ d'i ma. O ka kan. Nabila Isa alayhi salam. Isa tun bɛ to ka bɔgɔ de mɔ. K'a dɛsɛ. K'a kɛ kɔnɔ ye. N'a y'o kɛ. A b'a fɔ Ala ye ko Ala ko kɔnɔ in pan dɛ. O yɔrɔ bɛɛ Ala b'a pan. Sabu Ala ko iza aradallahu. Shay'an. An yakula Allahu kun. Walahi. Fayakun. Siga t'a la. O don. N'aw ko a bɛ min kɛ. Umaru ni Ala ma sɔn a tɛ kɛ. Walahi a tɛ kɛ. Nka ni Ala ko fɛn min ma kɛ. Fusa. Walahi. O y'o bannen ye. Siga t'a la pewu. Nabila Isa b'a ɲini Ala fɛ. Ala kɔnɔ pan. Ala bɛ kɔnɔ pan. Mais Isa nana mun kɔlɔsi. A bɛ gabakurunin mɔnen bibilen bɔgɔkuruninw. Quartier ni sigidaw la. Isa de ye Ala ɲininka o tuma ko Ala ko kɔrɔ nin tɛ ne ka kɔnɔ o dɛ. Ayiwa. Ala ko Isa ma. Mariama den i y'a ɲɛdɔn dɛ. Walahi nin y'i ka kɔnɔ o ye. Sabu ne Ala y'a wuli de. Ko n ka kira Nabila Isa de ko ma. Ko n k'a pan. N y'a pan. Mais n ka kira Nabila Isa ma fɛn min dɔn. Kɔnɔ in ne Ala m'a da dɛ. Isa de y'a dilan. Kɔnɔ in ma dan dɛ. A dilanna de. Kɔnɔ in balo ma dan ne Ala fɛ. Ni n y'a pan ka b'i kɔrɔ n b'a fa sabu balo t'a bolo. Walahi. Siga t'a la. Mɔgɔ tɛ maa balo dɛ. Ayi. Ala de y'an bɛɛ da. A b'an bɛɛ balo. Tiɲɛ. Walasa k'i da la ko maa tɛ maa balo. Cɛkɔrɔba caman sara dɛ. Tiɲɛ. E sogo sale e ye den fatulen ye ko cɛkɔrɔba sara. Ayi abada ne m'o ye fɔlɔ. Ayi m'o ye fɔlɔ. N'i nana dɔgɔtɔrɔ ninnu fɛ yan. Musokɔrɔba b'i ɲɛfɛ yan. Tiɲɛ. Cɛkɔrɔba e y'o ye yan. Ayi m'o ye. Ne y'o tɔgɔ f'i ɲɛna. Ayi. U sara wa. O kɔni ma sa o. Ayiwa. Nin t'u sigilen ye yan. Belebele. I b'a dɔn ko maa tɛ maa balo. N'i taara mɛtiri Karimu fɛ yen, i b'a sɔrɔ musokɔrɔba bɛ yen, mɛtiri Karimu yɛrɛ bɛ yen, Mɔgɔkɔrɔbabugu la. Ne ye cɛkɔrɔba ko fɛ ye. Ayi, m'o fɔ. Olu sara. Ayi, u ma sa. I b'a dɔn ko maa ti maa balo. Ala ye ni dɔw de garisɛgɛ don ni dɔw la. Yanni don dɔ cɛ. Siga t'a la. N'o dafara. I bɛ taa. O ni ninnu bɛ taa Ala fɛ. Walahi. Ni min ka balo banna. Ala b'o fa. O tɛ e ko ye dɛ. N'o tɛ. Saya siri n tɛ kɔngɔ na. Walima milɔgɔ la. Ayiwa. Walima dumunitanya la. Mɔgɔ bɛ sa faransi o. O kɔni tɛ kɔngɔ kɔni ye. Ayi, o tɛ kɔngɔ ye. Président den bɛ sa. O ye kɔngɔ ko ye. Ayi, o tɛ kɔngɔ ko ye. Ɔ ne fantan den sara n'a fɔra ko kɔngɔ y'a fa. O tiɲɛ tɛ. Walayi. Balo don. Balo bɛ se ka maa fa. Sababu don. Mais kɔngɔ. Ayi. Ayiwa. Sabu kɔngɔ b'i fa kungo kɔnɔ de mais dugu kɔnɔ. Ayi. Ayi, o ti kɛ. Bɔda dɔ bɛ na. Ala ye bɛɛ balo da. Walahi. Nka ni min balo banna sa. O bɛ sa o don. Walahi. Rabbi ala ka kɛnɛya sabati an ye. Amin. O la nin kalo barikama in ala sɔnna k'a tilancɛ fɔlɔ k'o jɔ a ɲɛna n'o y'a tile 10 ye. Wallahi. Fayida wɛrɛ bɛ ɲɛfɛ ka na. Tile 12nan ye. Kira mɔdenkɛ n'o ye Seyidina Ali denkɛ n'o ye 21 ye n'o de ye Alihasani ye ale de ye kɔrɔbalen ye a bangena sunkalo tile 15. Belebele. Ala dɔw ma sunkalo ye fɛn kun bɔ. Wallahi. O bila. O 17 kun sunkalo. O bɛna kira ba sallallahu taala wa salama. Ala yɛrɛ ye kira ci ka kɛ kira ye. Sunkalo tile 17. K'a si to san 40 na. Makan dugu barikama na. Belebele. Dugu la. Allahu akbar. Ayiwa. Ne m'a fɛ yen n ka sanayɛlɛ la n k'o ye seli di kira ma sanayɛlɛ yɔrɔ la. Y'a fɔ. Karamɔgɔ dɔw y'o lakale kasɛti la. N'i ye seli dira kira ma fɔ kabakolo la seli ka bon a bonya kojugu a ma se ka di dugu ma yan fo a taara di kabakolo la. Belebele. Seli ka bon. Ayiwa. Mɛ n'an ka fɛn dɔ f'i ye o ka bɔ seli ye o dira fo dugu jukɔrɔ. Siga t'a la. I y'o dɔn wa? Ayi. كلمة التوحيد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. فنجا مسلي. ونندلا كلا ما كاتو كلو ولا دوغورو دوغورو ما دوغورو. دوت ما نسلي بني يسلي بلسافة. مين ده دوغورو؟ وكاتو ده. أيوة. ne m'a fɔ dɛ. Olu yɛrɛ ka kuma b'a yira. Ko min dira dugu jukɔrɔ ka dɔgɔ. Seli bonya m'a to seli dira sanfɛ. Ayi. Kira m'a fɔ aw ye k'a kun dara seli minɛ na koyi. Ayi a m'o fɔ maa si. A ko de n bɛ taa sanfɛ yɛlɛ. Ala de ye n wele an ka ɲɔgɔn kunbɛn yan. Ɔ dɔw ko ko ala bɛ sanfɛ. Nka ala tɛ sanfɛ. Ayiwa. Wa a tɛ dugu ma. Ala bɛ fan bɛɛ. Ayiwa. Mɛ Umaru. Ne ko aw ma su in na. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ Madi fɛ yan Kojo. Ani ne yɛrɛ ka denbaya yɛrɛ bɛ Madi fɛ yan. Est-ce que kelen don? Ayi kelen tɛ dɛ. N ko ne bɔra n ka so ka na de. O tuma ala ko kira ma. Muhamadu an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kabakolo la. Ani ala yɛrɛ sigiyɔrɔ ye kabakolo ye. Est-ce que nin ye fɛn kelen ye? Ayi kelen tɛ. Kelen. Ne ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. N ko ci dɔ bi yan. E ka na mɔgɔ b'i la. Umaru. Ne ye Jibirila ci e ma. Ka la ilaha illallah f'i ye. I y'o fɔ mɔgɔw ye. Ka Jibirila ci ma. K'a fɔ kana jɛnɛya kɛ. I ka fɔ mɔgɔw ye o kana jɛnɛya kɛ. I y'o fɔ mɔgɔw ye. Umaru ne k'e wele ka bɔ mɔgɔw kɛrɛfɛ. Ka gɛrɛ n'i n yɛrɛ la. Ka Jibirila sen bɔ a la. O kɔrɔ ko ci dɔ de bɛ e ni ne cɛ. N tɛ fɛ ciden k'o ɲɛdɔn. Siga t'a la. O tuma ni kira yɛlɛkun kun bɛ dɔn. Est-ce que kira bɛ yɛlɛ? Ayi abada. Kira yɛlɛkun kira ni ala de b'a dɔn. Wallahi. Mais Umaru i nana e kɔ sa. I ni ale ka ɲɔgɔn ye kɔ. A ye waajuli kɛ n ye. Ale ye waajuli kɛ o tɛ kabakoba ye o. Ayi o tɛ kabako. Nka a ye telefɔni dɔ di yan. O ye kabako ye. Ɔ ko kado. Ko n ka n'a di dɔw ma. O telefɔni ne nana n'o ye. Est-ce que e kun n'a bɛ telefɔni minɛ wa? Ayi. Ne y'i wele n ko mɔgɔ b'i la. Mais mɔgɔ in kɔnɔ n ye fɛn dɔ d'i ma. T'o di i musow ma walima i denw ma. Ani Umaru ye na bɛ telefɔni minɛ. Est-ce que kelen don? Ayi kelen tɛ. O e ye delikɛla de ye wa? Ayi. Ne ko mɔgɔ b'i la de. Bon ala ko kira ma. Muhamadu mɔgɔ b'i la kabakolo la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. O kɔrɔ tɛ ko ala place ye kabakolo ye. Ayi abada. Kelen. Bon réunion. Kira ka sanayɛlɛ kun. Ala ni kira de b'o dɔn. O ti fɔ e ye. Ayi. O ti fɔ ne ye. Ayi. Ne t'o dɔn. Ayi. I t'o dɔn i karamɔgɔ t'o dɔn. Abada. N'o bi dɔn. Kira ti yɛlɛ. Ayi a bi yɛlɛ. Mais ala ye mun fɔ kuranɛ na? Ko ne ala yɛlɛla ni kira ye ko ka taa an ka kabako yira kira la. Kira bɛ kabako dɔn ka kɔrɔ. A b'a dɔn. Min bɛ se ka fɔ an ye o y'o de ye. Walahi. Siga t'a la. Sanayɛlɛ kɔnɔ sa. U ka barow kɔnɔ. Kuma bannen. Ala de ye seli d'a ma ka na. A nan'o d'a ma n kun dara ala yɔrɔ. A ye nin di. Siga t'a la. Mais seli dira ko k'a di jɔnni ma? Ala le mɔminuna. Ala danayabaw. A ye seli. N'a selila a bɛ mun ɲ'a ye? A b'a jogo ɲa. Ka bɔ kɔngɔ la. Ka bɔ haramu la. Ka bɔ binkanni la. Ka bɔ namara la. Ka bɔ jaba la. Ka bɔ galo la. Commerce trompe. Ka b'o la muso janfo ani cɛ janfo ani dagadenw ko seli b'a bɔ nin bɛɛ la ko k'a sanuya k'a dusukun sanuya k'a farikolo sanuya k'a ɲɛda sanuya k'a ɲɛda nɔrɔ ko seli bɛ yafa a ma k'o b'a to n'a sara Ala b'a don alijinɛ na muminu ko don. Walahi. N tɛ bɛɛ ko dɛ. Ayi n tɛ bɛɛ ko. Nin ye muminu de ko ye. Walahi. Mais est ce que an bɛɛ ye mumini ye? Ayi. Mumini yɛrɛ ye jɔnni ye? Ayiwa. Mumini ye mɔgɔ dɔ de ye mɔgɔ min dalen bɛ Ala la. Ka jɛ a nege kɔ. Ka Ala ta kɛ. O ye mumini de ye. Ni cɛ don. Ni muso don larabu k'o ma muminatu. Jɛnɛyakɛla wale. O ye mumini ye. Ayi. Zon wale. O ye mumini ye. Ayi. Namaratɔ wale. O ye mumini ye. Ayi. Faama so. Est ce que mumini don? Ayi. Mori tinikɛla maafaala. O ye mumini ye. Ayi. Muso juguni. Est ce que muminatu don? Ayi. Cɛ jugu. Est ce que o ye mumini ye? Abada. Faama so. Binkannikɛla. Namaratɔ. Est ce que mumini don? Abada. Mumini ye jɔnni ye? Ala dannaya b'a k'i jogo ɲɛ k'i tilen. Anw n'an da Ala la koyi. Walahi Ala dannaya baliya de gɛlɛya filɛ an ka jamana kan. Ala ko kuma de bɛ nɛn la maliden da. Sabu Ala ye nɛn di maliden ma yanni lahara cɛ kɔni. Nka n'an sera yen, Ala de bɛ kumaw ɲɛnabɔ. Walahi. Maliden t'a ɲɛnabɔ. Ayiwa. Mais an k'a dɔn. An ka kira sanuma sallallahu alaihi wa sallam. A ko min ka di min ye o k'o kɛ. Min ka di min ye o k'o fɔ. Ko walahi k'a bɛɛ ye nkalon ye. A bɛɛ ye tiɲɛ ye. Ko nin si tɛ mankan ko ye. Ayi. Ko ni saya sigara ye tɛgɛ ta. K'o de ye tiɲɛ ye. Walahi b'a ɲɛ dɔn. O ye tiɲɛ dɔn baro. Siga t'a la. Ko sigara ye tiɲɛ ye. Karamɔgɔ Ale ka kuma bɛɛ ye nkalon ye. Nka saya sigara ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. Siga t'a la. N'o y'i tɛgɛ minɛ. A ye bannen dɛ. Walahi. Ala k'an bɛ sɔrɔ ma. Ami. O tuma n'an y'a dɔn. K'a fɔ saya sigara b'an ye. N'an y'a dɔn. K'a fɔ kaburu dali b'an ye. N'an y'a dɔn. K'a fɔ siratu b'an ye. N'an y'a dɔn. K'a fɔ mizanu b'an ye. N'an y'a dɔn. Walayi ko janɛmɛ b'an ye alijinɛ b'an ye. An bɛ ɲumanya kɛ yan'o cɛ. Walahi. Lahara don. Ko Ala ye mɔgɔ o mɔgɔ da. A ye pilasi kɛrɛnkɛrɛnnen dilan i ye janɛmɛ kɔnɔ. Hali e yɛrɛ Umaru. I pilasi bɛ janɛmɛ na. Ne yɛrɛ Ali pilasi bɛ janɛmɛ na. Ayiwa. A ye pilasi kɛrɛnkɛrɛn fana. An bɛɛ ye. Alijinɛ na. Ayiwa. Ka sɔrɔ k'a f'i ye sa. N ye kira ci i ma baara ɲuman kama. N'i ye ɲuman kɛ. N b'i pan janɛmɛ kunna. N b'i don alijinɛ na. N'i ye juguman kɛ. N b'i pan alijinɛ kunna. N b'i don janɛmɛ kɔnɔ. Lahara. N'i kan ka taa alijinɛ na. O tuma u bɛ taa n'i ye janɛmɛ na fɔlɔ. Ka taa i sigiyɔrɔ yir'i la ko Umaru. N'i ye kuma ɲuman kɛ n kun b'i sigi yan de n kun y'i ka pilasi sigilen ye. Nka komi i jɛnna walimuso kɔ. Ka jɛ walinafolo kɔ. Umaru y'i tilen. Ka hinɛ ka kɛ laadiri ye. K'i tilen muso ni ɲɔgɔn cɛ. Umaru i ma kɛ dangaden ye. I kɛra dugaden ye. Umaru i yala ko minɛ sɛbɛ la. I m'a minɛ ni nafigi ye. O tuma i tɛ sigi yan bilen n'o tɛ i ɲɔgɔnnaw filɛ. Ka sɔrɔ ka taa ni alijinɛ na. Wa janɛmɛden bɛ ten. Ala bɛ taa n'a ye janɛmɛ na alijinɛ na. Ka taa sigiyɔrɔ yira. Ne kunso na k'i jogo ɲa. Ne kunso na ka da Ala la. Ka sɔn Ala la. Ka da kira la. Ka sɔn kira la. Ka ɲumanya kɛ. Ka hinɛ walidenw na k'u bɛrɛ bɛrɛ. Walayi ne kun bɛna e de sigi nin sigiyɔrɔba in na yan. Komi i ba dɔ la sa. N bɛ sago. Min ka di n ye n b'a kɛ. Min ka di n ye n b'a fɔ. Tiɲɛni na. Maa fa. Maa kɔrɔfɔ. Binkanni. Jɛnɛya dɛmɛ. Ani sonyani dɛmɛ. Fo ka taa se gɔrɔsɛgɛnja ma. Pilasi wɛrɛ t'i la bilen fo janɛmɛ. Alahu akibaru. An ka taa n'i ye. Ko n'o ma kɛ. Ko mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ k'a fɔ adamaden kunkolo gɛlɛn la. Ko n'i y'a ye Ala ye ne jɛni. Ko Ala yɛrɛ de ye ne da janɛmɛ kama k'o de la k'a ye ɲɛni. Siga t'a la. K'a ta ye ɲɛngoya yɛrɛ ye. Walayi dɔw b'a fɔ. Awɔ. Siga t'a la. Pour que k'o bɔ a la. Fo k'a yira ko pilasi fila tun y'i bolo. Baara de b'i i ta suwa i ka suwa kɛ. Tiɲɛ. Yarabi Ala k'an bɛ sɔrɔ a bɔ. Ami. Pilasi ɲuman Ala k'a nɔgɔya ye. Ami. Kira bonya kama. Ami. Sallallahu alaihi wa sallam. O kɔfɛ dun. Sunkalo belebeleba in. An ɲɛ bɛ kuranɛ min na n'o ye Ala ka gafe belebele ye. A jiginna. Nin sunkalo de la. Siga t'a la. Sunkalo de la. Fayida bɛ sunkalo la dɛ. Tiɲɛ. Laylatul Qadri. O bɛ sunkalo la. Tiɲɛ. Don min. A bato ka bon. Ni kalo 1000 bato minɛli ye. N'a minɛna. Don kelen min bato ka bon. Ni kalo 1000 bato minɛli ye. Tiɲɛ. Laylatul Qadri. O Laylatul Qadri. Aa o bɛ sunkalo kɔnɔ. Ni bonya ni karama ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan, sunkalo y'a ta. Wa tile 17 fana, Badiri kɛlɛ sen dili min kɛra silamɛw ma, o kɛra sunkalo tile 17. Nin bɛ bonya, nin bɛ karama, nin bɛ dawula, nin bɛ sanayɛlɛ, o bɛɛ bɛ sunkalo bolo. Ala sɔnna k'o jɔ a nana. Wallahi. Seydina Ali ko ni mɔgɔ min ye sunkalo kelen kɛ ka tila ka taa jahanama na, ko Ala jo b'i la. Ayiwa. E m'a mɛn ko Laylatul Kadiri a su kelen, Ala ko kuranɛ na ko kalo 1000 alabato a ka bon o ye. Allahu akbar. Ayiwa. Kalo 1000. Bon o tuma kalo 1000. U y'a jateminɛ, o bɛ taa san 83 la. Su kelen bato. Bon n'o fɔra mɔgɔw bɛ kabakoya. Kabakoya b'a la mɛ tuma dɔw la an bɛ taa crédit san Orange walima Malitel Mali la yan 200, n'i y'a di i kun ko 200. Tuma dɔw la 200, n'i y'a di i kun 600. Belebele. Wallahi. O ko mun kɛra? Ko promo. A bɛ fɛn o fɛn nɔ diɲɛ na mɔgɔw ɲɛkɔrɔ yan, o ɲɔgɔnna bɛ Ala bolo. Siga t'a la. Nka Ala ma mɔgɔw ladege dɛ. Ayi. Mɔgɔw de ye Ala ta ladege. A ma kɛ Ala ta ye. Nka hakilitigi b'a dɔn nin bɛ Ala bolo ye. Walahi siga t'a la. O tuma nin ye promo donba dɔ de ye. N'o ye Laylatul Kadiri ye. Siga t'a la. Nin bɛɛ bɛ sunkalo kɔnɔna. Walahi. A su kelen bato minɛnen, a ka bon kalo 1000 alabato ye. Kuranɛ ko ten. Bon o tuma an bɛ seli minnu kɛ sunkalo la, nafilaw, a barajiw dubilelen don. An bɛ wurudi min kɛ sunkalo la, n'o ye Ala tɔgɔ sanumanw fɔli ye. Walayi tɔgɔ dɔw ka fɛgɛ nɛ kan, mɛ min jaabi n'a ka girin. Siga t'a la. N'i ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yɔrɔ i y'a fɔ sisan, a ka fɛgɛ. Siga t'a la. Nka lahara n'i y'a giriya lajɛ mizani na, i b'a fɔ ko nin nama tɛ. Walahi. E t'a dɔn. Ayi. Bisimilahi rahmani rahim. Bɛɛ b'a dɔn a ka fɛgɛ nɛ kan. Nka lahara n'i y'o giriya lajɛ mizani na, i b'a fɔ ko basumala dama tɛ. Siga t'a la. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. O t'a bannen ya. Pewu. A ka fɛgɛ nɛ kan. Nka baraji mɛlɛkɛ tɛna kɔrɔ. Allahu akbar. Ayiwa. Belebele. Bon o tuma n'an ye nin bɛɛ faamu, k'a fɔ Ala ye nin bɛɛ k'an ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnlen la, nin waati ba ninnu na, ko Ala ye nin bɛɛ k'an ye, nin bonyaba ninnu bɛɛ k'an ye sunkalo kɔnɔna na, ka tila k'o yira aw na, ni mɔgɔ kan ka Ala fo k'a barika da, aw ni ne don. Walahi siga t'a la. Ala k'an bɛ sɔrɔ a Ami. Ɔ n'an bɔra yen sisan. An bɔra yen. Awuzu bilahi mina shaitan la'in rajim. Ami. An bɛ taga ɲini Ala fɛ. O ka kan. Ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Walahi. Sɛtanɛ min kɛra farilakɛnɛ bɛ ɲɛ Ala fɛ. Naamu. Ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen la. Siga t'a la. Ala tɛ sɛtanɛ fɛ dɛ. Walahi a t'a fɛ. Ala banna a la. Siga t'a la. Ne bɛ to ka wele bila tuma caman. Denmisɛnninw ye. Naamu. N k'u kana kɛ dangaden ye. A ye kɛ dugaden ye. Tiɲɛ. A y'a janto a mansaw la. O ka kan. A y'a janto a bangebaaw la. Walahi. A y'u bonya. Naamu. A y'u bɛrɛ bɛrɛ. A y'u taarɛ taarɛ. O ka kan. N'o ma min fara a ka ɲumanya ni barika la. Naamu. O tɛ tɔɔrɔ s'a ma. Ayi. N dɔgɔnin sɔnna o ma. I bɛ mɛn i ka ko la. Tiɲɛ. Ɔ n'i y'o bila. Naamu. I tɛ foyi sɔrɔ dɔgɔnin kɔ dɛ. Siga t'a la. Ala k'an kɛ dugaden ye. Ami. N balimamuso i tile. Naamu. I cɛ bonya i k'a bɛrɛ bɛrɛ. K'a taarɛ taarɛ. Naamu. N'o kɛra. N'o ma min fara i kan. Naamu. O t'o b'i la. Walahi. Cɛ o kɛ laadiri ye. Naamu. Laadiriya. Ala k'an bɛ sɔrɔ. Ami. Masakɛ dɔ tun bɛ yen. Ne delila ka nin f'i ye. Ayiwa. Masakɛba dɔ. A ka baara ye kiiritigɛ ye. Naamu. A bɛ jugement kɛ. Mais masakɛ in Ala y'a sɔn furumuso ɲumanw na. Naamu. Masakɛ ka kiiri man ɲi. Ayiwa. A bɛ kiiri o kiiri tigɛ. Naamu. A b'a daja muso la ka cɛ to yen. Ayiwa. A ko. Naamu. Ko cɛ tɛ ɲuman kɛ, ko cɛ yɛrɛ de man ɲi. Mais ale yɛrɛ ye cɛ ye. Ko ni kiri o kiri nana cɛ ni muso ko cɛ ni nkalon t'a la dɛ, ko cɛ bɛ taa kaso la. Allahu akbar. Mais silamɛw ɲɛmaa don ka kiri tigɛ. Wa musow nana kuma min muso t'o da. U b'ale cɛ kɔrɔ fɔ kuma in bɛɛ. Muso ninnu nana tɔnsigi kɛ, an bɛ mun kɛ sa k'an cɛ bɔ garijɛgɛ la? Sabu a bɛ kiri tigɛ ni tiɲɛ ni cɛ dama ni cɛ dama don. Nka ni cɛ ni muso nana dɔrɔn a t'a ɲɛɲini yɛrɛ si. Musonin ncinin ko n'o ye muso laban ye. Ko a ye yafa ne ma k'a di ne ma. Hɔrɔnmuso ɲalen bɛna tɛgɛ da cɛ kan. Belebele. Siga t'a la. N'i y'o fɔ an ka musow ye. N'a ko a y'a di ne ma. Ntɛnɛn. A bɛ taa morijugu dɔ fɛ yen tarata. Araba ka taa doma dɔ fɛ yen. An bɛ furamugu finman ni jɛman labɛn. A bɛ n'olu kɛ te la. Ani nafɛnw la ka d'i ma. N'i y'a min o y'i falen ye. Sangare. O b'a bɛɛ bannen pewu. Subhanallah. N ka n'o ma dɛ. Ayiwa. Hɔrɔnmuso ɲɛnen ko a ye ne a ye cɛ di ne ma a ye jɛn ne ma. A ka cɛ di an k'a dilan ka d'an bɛɛ ma. Ayiwa. O ko k'a b'i bolo. O yɔrɔ la a ye mun kɛ? Musonin ncinin y'i labɛn. A ye daraka tobi. Daraka minɛ a y'o kɛ fila ye. A ye kelen di cɛ ma. Ka kelen bila dilan jukɔrɔ. Cɛ ka dilan jukɔrɔ. Kuma in faamu dɛ. N tulo b'a la. N mago tɛ mansala la, n mago bɛ faamu dɔ de la. N tulo b'a la. Tilela mɔnna tuguni. A y'o kɛ minɛ fila ye. A ye minɛ kelen di cɛ ma. Ka kelen don dilan jukɔrɔ. Minɛ ma kɛ fila ye wa? O tuma a ye minɛ fara ɲɔgɔn kan ten. Fo minɛ ka tile fila dumuni sɔrɔ. Kɔrɔlen ninnu bɛ tiɲɛ. Wa a t'a dayɛlɛ. Ayiwa. Belebele. Ja mɔgɔ bɛ tiɲɛni dɔ kɛ ka dilanni dɔ kɛ o. Siga t'a la. A ye dumuni dɔ tiɲɛ. K'a mago bɛ ka cɛ dilan. Walahi. Sabu ni cɛ dilanna o de ye dumuni tigi dilanlen yɛrɛ ye. Mun nana kɛ sa? Don min cɛ bɛ turu la a fɛ yen. A ko cɛ ma ko baba. Ne bɛ taa bɔ n terimuso dɔ la bi. Nin sigida in na. Ayiwa. Su in na. Ko n tɛ mɛn. Kab'ale furu la a ma bɔ kɛnɛma fiyewu. Cɛ k'o ta mɛ k'i bɛ teliya dɛ. Cɛ taar'i da. Muso bɔra kɛnɛma dɔɔnin dɔrɔn. Ka sin k'i mɛrɛ du donda la. K'o kɔfɛ. A ma taa yɔrɔ si bilahi. Ayiwa. I k'a dɔn muso tora yen fo su dɔrɔn ye kuma. Cɛ dimina. E nin yɔrɔ ta ye. N b'a furu sa bi. Nin yɔrɔ ta n b'a furu sa bi. Cɛ bɛ n'i munumunu da la dibi la. Muso ɲɛ b'a la. Nɛgɛ tɛ muso la. Ayiwa. Cɛ taar'i da ka mɛn. Ni furakɛliw ye ka wuli ka na. Muso tigɛ la. Belebele. Ka dimi. Ko n b'a furu sa. Sini kɔni. E bɛ taa tribunal la sini. N'i ka kiiri tigɛ i bɛ taa kaso la bɛn na. Sɔɔni dɔɔni. A nana dimi. K'a bɛ da sɔgɔ. Ko fo muso ka malo ko jɛnɛyakɛla de ye muso ye. Ayiwa. Allahu akbar. Tuma min n'a bɛna da sɔgɔ. Muso girinna ka bɔ ko kɔfɛ. A nana sa n nana sa. N nana sa n nana sa baba. N nana sa. A ko n nana sa i bɛ si kɛnɛma kuma tɛ yen. Ayiwa. O fɔra min kɛ. Muso ko ko ne ka si kɛnɛma yan ne ka malo. Ne ka lebu sini. Ko ne fana bɛ n yɛrɛ fa kɔlɔnba min bila an ka da la n bɛ n yɛrɛ fa kɔlɔn kɔnɔ yan sisan. Cɛ ko i yɛrɛ fa k'ale ka foyi t'a la. Umaru ja ka fɛn b'a la. Sangare. Ayiwa. A ka fɛn b'a la dɛ. A ka fɛn b'a la. I k'a dɔn mun kɛra? Cɛ y'i kɔ don dɔrɔn. Muso ye gabakuru belebeleba ta. K'a bila ka jigin kɔlɔn kɔnɔ. O jiginna bulon kɔnɔ. Cɛ girinna ka bɔ ka na. Ni furakɛni kelen ye. Ka na kɛnɛma k'a bɛ n'a ɲɛɲini. Muso girinna ka don so kɔnɔ. Ka daba tugu k'i bɛ si kɛnɛma. Sangare. Ayiwa. Foyi tɛ cɛ la o yɔrɔ la. Furakɛni kelen. Aa baara tiɲɛna. Muso ye datugu. Ko e bɛ si kɛnɛma kuma tɛ yen. A bɛ si kɛnɛma kuma tɛ yen fajiri da. Misiri welela bɛ soli ka wuli ka bɔ bɛɛ ye. O tɔrɔsitigi de ye sɛgɛn jamantigi ye. O ko jinɛya mɔgɔ de ye. A ko mɔgɔ. Ayiwa. Ɛ ko kiiritigɛ la ɛ ko ne don. Ɛ k'e bɛ mun na yan? A ko n bɛ yan ko n bɛ yan dɛ. A ma ko i bɛ mun na yan? Da sɔgɔlen don e yɛrɛ min ye dutigi ye e ye kiiritigɛla yɛrɛ i bɛ mun na yan? A k'o ɲɛfɔ. A ko ne yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ kɔni bɛ yan. Ayiwa. Sangare. Aa ɲɛfɔ man di. Muso de ye da yɛlɛ sisan. U donna so kɔnɔ. Muso ko kiiritigɛla ma. Misiriwelela ma. Ko ne cɛ ye kiiritigɛla ye. N'a fɔra ko silamɛw ɲɛmaa don. Ko baara wɛrɛ foyi t'u la ka bɔ ka taa kɛ jɛnɛya ye kɛnɛma. Su ni tile. A tɛ don du kɔnɔ fiyewu. Ko nin y'a tile saba ye a tɛ don du in kɔnɔ yan. Ko in taara furakɛli mɔgɔ. Ayiwa. Cɛ ko walahi ko muso k'o tɛ kuma caman ye n kɔnɔ. Naam. Ka don so kɔnɔ. Ɔhɔn. Ka taa dilan jukɔrɔ. Naam. Kunna sini dumuniw. Ɔhɔn. Kunun taw. Naam. Ani bi taw. Ɔhɔn. A bɛɛ labɔ ka na. Ayiwa. Bisimila bɛɛ cɛnnen ye ni kunna sini daraka ye. Ɔhɔn. A y'a tilelɛ. Naam. A y'a sɔrɔ kɔnɔ. Ɔhɔn. E tun bɛ min kiiritigɛ la. Ayiwa. Ɔhɔn. Belebele. Ɔhɔn. Bɛɛ ɲɛna cɛ. Naam. A ye kɛlɛ caman kɛ yen dɛ. Aa kɛlɛ bɛ kɛ. Ɔhɔn. Ɔhɔn. I ko nin da ye yan. Naam. Aa. Ɔhɔn. Dalilu jɔra. Bon kuliti wɛrɛ t'a la fana. Ɔhɔn. Furakɛli dɔrɔn kɔ. Naam. Tɔnsi bɛna cɛba farafara ninnu na. Ɔhɔn. Yele bi don. Ayiwa. Bon maintenant n'a fɔra e ye kiiritigɛla i yɛrɛ kɛnɛ ma. Naam. N'a kun don. Ɔhɔn. Bari muso k'i ye jɛnɛya gɛlɛn ye ka dumuni bɛɛ bɔ ka na k'e t'i ye so kɔnɔ. Naam. Yɔrɔ kuma tɛ bilen. Aa dalilu jɔra a la. Dalilu jɔra. Ɔhɔn. Ko sini ko kiiri bulon. Naam. Aa ko bila l'o kan. Ɔhɔn. Misirila bɔra dɔrɔn. Naam. Muso ye cɛ wele. Ɔhɔn. Misirila wele k'o ka na yan. Naam. Ko walahi ne cɛ tɛ jɛnɛya kɛlɛ ye. Ɔhɔn. Sun bɛɛ. Naam. Walahi a bɛ don so kɔnɔ ɛri la. Ɔhɔn. A bɛ bɔ ɛri la. Naam. Mais ne cɛ bɛ kiiri daja musow la ka cɛw to yen. Ah. Bɛɛ a t'a ɲɛɲini. Naam. Ne bɛ fɛ ka yira n cɛ la n ko muso bɛ se ka nkalon da cɛ la. Tiɲɛ. K'a sɔrɔ a ta ye nkalon ye. Belebele. Kibaru. A ka ko ɲɛɲini dɔɔnin. Ɔhɔn. Cɛ ko k'o de don wa? Ɔhɔn. Muso k'o don. Naam. Ko bon ko ka kiiri daja cɛ la o. Ɔhɔn. K'a daja muso la o. Naam. Ko fo ka taa ale yɛrɛ sa ko kiiri tigɛ banna. Alahu akbar. A t'a tigɛ bilen yɛrɛ o. Ɔhɔn. Jango ka dɔ ta ni dɔ ye. Naam. Ko nin y'a bannen yɛrɛ ye. Ɔhɔn. Mais ne balimamuso. Naam. A ye nasi de k'a kɔnɔ wa? Ayi abada. A y'a gɛn zira la wa? An. A y'a don sɛfan la wa? Ayi. O tuma a ye saraka jumɛn bɔ a kama de? Ayi saraka foyi. Ko dɔn ani kunkolo. Walahi. N'o ye muso jɛ ka ban. Naam. I kɛra foroko lankolon ye. Walahi zero. Siga t'a la. Ni cɛbakɔrɔ dimina. Naam. Hɔrɔnmuso ɲɛnen b'i yɛlɛ de. Ɔhɔn. Mais ni cɛ dimina n'i dimina. An. I ta tiɲɛna. Walahi siga t'a la. I b'an ka muso dɔw ye a dɔw. Ɔhɔn. Dusuba ko i m'an ka denw ye bi yan. Aa an y'u ye. Hali n'i ko min ma ko nin daga yɛlɛ a b'a dabiri sɔrɔ. Ɔhɔn siga t'a la. Muso furulen kelen ma ye dusu suma tile kelen. Naam. O bɛ mun sɔrɔ min bɛ kɛ dugaden ye. Ayi foyi. Belebele. Marakaw. Ɔhɔn. O b'a bolo dɛ. Ayiwa. N'a ɲɛna. Naam. Ko in bɛ ɲɛ. Ɔhɔn. N'a tiɲɛna. Naam. Ko in bɛ tiɲɛ dɛ. Walahi. Wa ko in ti ɲɛ ni nasi ko ye dɛ. Naam. Ne m'a fɔ nasi haramu ye. Ayiwa. Ko in bɛ ɲɛ ni a yɛrɛ ka sabali de ye. Ɔhɔn. A n'a ka muɲu ye. Tiɲɛ. A n'a ka yɛrɛ dɔn ye. Ɔhɔn. I y'i fa bila maa maa kama. Naam. Umaru n'i ma se k'o bonya i ye dagaden ye. Siga t'a la. Sangare. I y'i ba bila mɔgɔ o mɔgɔ kama. Naam. Umaru n'i ma se k'o sago kɛ. Ɔhɔn. Daga b'i kɔ. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ne ba. Ɔhɔn. N balimamuso. Naam. I y'a ka du bila. Ɔhɔn. K'a ka dugu bila. Naam. K'a ka sigida bila. Ɔhɔn. K'i fa bila. Naam. K'i ba bila. Ɔhɔn. K'i teriw bila. Naam. K'i jɛɲɔgɔnw bila. Ɔhɔn. K'i ka baaraw bila. Naam. K'i ka kalanw bila. Ɔhɔn. Jɔnni kama de. Naam. Cɛ. Ɔhɔn siga t'a la. Umaru. Naam. N'i dɛsɛra k'o bonya. Ɔn. N'i dɛsɛra k'o ta ye ta ye. Naam. Nafa jumɛn bɛ e ka balo yɛrɛ la bilen? Ayi foyi foyi. Nafa foyi t'i la bilen. Ala dɛ. Ayiwa. K'a ka lajɛ dɛ. A ni min ye filanan da. Ɔhɔn. E bɛ cɛw ka musoko ma nɔgɔ koyi. Naam. Cɛw ka musoko ma nɔgɔ koyi. Ɔhɔn. Ne m'a fɔ muso fila furu bɛɛ ye dusukasi ye dɛ. Naam. Nka caman y'o dɛ. Ɔhɔn siga t'a la. Caman y'o dɛ. Belebele. Wa dɔw yɛrɛ ka fɔlɔ bɛ ɲɛ bɛɛ b'a fɔ a ka ɲi. Ɔhɔn. Kabini n'a donna filanan ko la ka ban. Naam. Muso yɛrɛ jogo bɛ dɔ ta. Walahi. Naam. Siga t'a la. Muso dɔ filɛ an kɛrɛfɛ yan n tɛ muso yɔrɔ fɔ. Naam. A ko a cɛ ma ko hali n'ale cɛ ye muso filanan ta bi k'o de ka d'ale ye. Aa. K'a bɛ dugawu k'a cɛ ye a feere ko ta. Ayiwa. K'a ko nin tɛ baasi ye. Ɔhɔn. Cɛ de taara taama yɔrɔ dɔ la. Naam. Cɛ nana su dugu tila fɛ. Ɔhɔn. Cɛ natɔ de ye namasa juba dɔ de bɔgɔti. Naam. K'o minɛ a bolo kan. Ɔhɔn. K'i dan ka don n'o so kɔnɔ. Naam. Ka taa namasa ju da a ka dilan kan. Ɔhɔn. Ka belebeleba biri a la. Naam. Ka kunkɔrɔdama y'a kunkolo kɔrɔ. Ɔhɔn. Belebele. Kɔɲɔmuso nalen. Ka taa musonin muso kɔrɔlen kunu. Naam. Ko alihamudulila. An Ɔhɔn. bɛ dugawu min na k'a minɛ an dɛ. Naam. N taara taama la nin dugu in na. Ɔhɔn. U ye muso di Ala kama n y'a sɔrɔ yen. Naam. O tuma muso in nana. Ɔhɔn. A dalen bɛ so kɔnɔ. Ayiwa. Sini fajiri da n'i bɛ baara kɛ i b'a kunu a bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Naam. Ala fana jɔ. Ɔhɔn. Aa ko dun ɲɛna sa papa. Naam. O ɲɛna sa. Ɔhɔn. Ayiwa. Nka a ɲɛna a ma ɲa. Ɔn. N kana dɔɔnin ma. Ayiwa. Belebele. Cɛ y'o fɔ ka ɲɛgɛn na. Naam. Muso kɔrɔlen y'i dɛmɛ na fɔlɔ. Ɔhɔn. Ka na dalayirin ta ka bɔ yen. Naam. Ka ɲɛna bɔ k'a lajɛ. Ɔhɔn. Ayiwa. Ko nin ye falen ye dɛ. Ɔhɔn. Aa ko nin ye npogotigi ye sa. Ayiwa. Ne ka jɛman kunbaba dɔ ye. Ɔhɔn. Walima ne ka finman kunbaba dɔ ye. Naam. Walima ne kɛ ala a ye fɛn bɛɛ miiri sa. Ɔhɔn. Muso taara da. Naam. Sunɔgɔ ko yan dɛ. Aa. Mɔgɔ ka sunɔgɔ bɛɛ lafiya. Aa. Belebele. Sangare. Ni ɲɛni yɛrɛ yɛrɛ b'i kan. Ɔhɔn. Ayiwa. Ni faamaw nana convocation d'i ma dès réception. Fitiri ta ni. Naam. Ah, dosu. Ko sini dun ko k'a jaabi. E yɛrɛ dɔn i ye fɛn min ɲagami. Naam. Sini ma nɔgɔ bilen dɛ. Ah, sini bɛ jɛya dɛ. Aa, su. I bɛ su bɛɛ kɛ sunɔgɔ tɛ yen. Siga t'a la. I k'a dɔn hɔrɔnmuso in. Bɛɛ ko k'a ka ɲi. Naam. Mais a ye su bɛɛ kɛ a ma sunɔgɔ. A ka daraka bi mɔ de 9 heures. Naam. Diɲɛ don o don. Mais nin don i k'a dɔn su 3 heures tuma. Naam. A wulila ka yɔrɔ furan. A bɛ dɔnkili da. Naam. Ayiwa. Muso dɔnkilidala. Du kɔnɔ. Mankan tɛ dɛ. Ayiwa. N'i y'a ye maa maa la. Naam. A bɛ nafigiya de wele. Sangare. Artiste ninnu ka kasɛtiw. C'est-à-dire i b'a lamɛn tiɲɛ don. Naam. A bɛ se k'e lakala tiɲɛ don. Nka a ti fɛn ɲɛ olu yɛrɛ ye. Ayi. Abada. Abada. Siga t'o la o. Artiste bɛ min fɔ. Hali ni tiɲɛ don dɔnkilidala ninnu. Naam. N ma ala fɔ tɔgɔ fɔlɔw fɔ. A tiɲɛtigiw quoi. Naam. Mais dɔnkilidala yɛrɛ yɛrɛ bɛ tiɲɛ fɔ kuma caman. Nka a yɛrɛ tɛ tiɲɛ kan. Walahi. A bɛ nafa. Naam. Nka ale yɛrɛ b'o ko la. Walahi. O tuma. Muso wulila ka yɔrɔ fura daminɛ kabi 3 heures. Naam. Ka minɛnw ko depuis 4 heures. O yɛrɛ bi o jara o ma jɛ o bi dɔn. Ayi o ti dɔn dɛ. A y'o kɛ. Cɛ taara misiri la. Naam. Ka bɔ misiri la ka na. Ka na a wele ko e yɛrɛ wulila ka baara daminɛ n'o k'i kɛ dɔgɔso kɔnɔ. Naam. An ka jɛ ka baara kɛ. Mun ye maa kɔnɔ. Ayiwa. A bɛ fɔ dɛ. Ne taara a kun. Naam. A ye ne fa nɛni. Ka ne ba nɛni. Naam. Ko ne ka bɔ a da la. Ayiwa. Belebele. A ko dun kɛra dɛ. Cɛ ko bɔn b'a furu sabi. E nabali. E tun baara kɛ o dun bɔ yɛrɛ. N'i furu sabi. A ko papa k'o dun kɛra dɛ. O dun kɛra dɛ. Ayiwa. Sangare. Kuma fɛ. Tɛmɛ ɲɛ fɛ. Aa o kɛra min kɛ. Cɛ y'a wele ko mɛ. Naam. A nana fana ko. Cɛ nana da yɛlɛ. Ka yiri cɛ ka bɔ yen. Naam. Ka taa birifini ta ka bɔ namasaju dalen la. Ko nin bɛ se k'e fa nɛni. Naam. A ko k'a ye n ba nɛni ko hali ni namasaju don. Sangare. Allahu akbar. K'a y'a nɛni yɛrɛ de. Ko hali namasa don k'a ye nɛni. Aa o y'a dan ye. O y'a dan ye dɛ. Walahi. An balakaw b'a fɔ. Naam. Ko muso wɛrɛ furu k'u jɛ mɛnɛ. K'a ka d'u ye. Naam. Aa a bɛɛ tɛ dɛ. Ayi siga t'a la. A laadiriw bɛ yen walahi. Siga t'a la. Nka muso ɲuman yɛrɛ de ti dɔn. Naam. F'a ka dafa fila la. Walahi. N balimakɛ i ta min bolo n'i ko ka ɲɔgɔn den. T'i ka ci la. Ayiwa. I t'a dɔn ko a ka jugu dɛ. F'i k'i bolo bila ji la. Belebele. Hali n'i ko k'i jɛ dɔɔnin a b'i dɔgɔya. Siga t'a la. Ko muso ko kɔni. Muso ko fɔlɔla e la o. A y'a daminɛ ni a b'i duguba duguba kab'i kun bɔtɔ. Naam. Mɔgɔ min bɛ muso filanan furu ni cɛ ma ni muso ma tɔgɔ da cɛ la. A dɔgɔ dɛ. Tɔgɔ kura tɔgɔ kura. Ayiwa. N'u ma fɔ Niclaire. U b'a fɔ Jacques Chirac. Naam. Walima u b'a fɔ. Ko Babo. Naam. Babo. U bɛ tɔgɔ dɔ da i la k'i kɔrɔmatigɛ dɔn k'i kɔrɔfɔ dɔn i yɛrɛ tɛ min dɔn i yɛrɛ la fiyewu. Tiɲɛ. Siga t'a la. Belebele. N'u b'o fɔ n'u ko Niclaire ma ɲi koyi. E yɔrɔ Niclaire jɔn koyi. Ayi e t'o dɔn. Niclaire bɛ tubabu la o fa dɔrɔn a bɛɛ la. Yɔrɔ e t'a dɔn ko nin ye koyi. Ayi e t'a dɔn. Niclaire. Naam. N'o fɔ e ma n'i y'o mɛn dɔrɔn o ye koyi dutigi. Ayiwa. O ye bamutigi dɔ ye. Ale tun ye kɛlɛbakɛla de ye. Naam. Bamu nucléaire n'i y'a ci. Aa a bɛ jamana caman tiɲɛ dɛ. Allahu akibar. O nucléaire dɛ. O de jama jamana n kɔ kan. Ayiwa. Sangare. Hali ma ko Bako. Hali ma ko Eribali. Naam. Hali ma ko Tunduru. Ko ɲamu bɛ d'an na dɛ. Walahi. Mais i yɛrɛ tulo bɛ dɔw mɛn. I t'a dɔn ko nin ye ko ye n'i ko don. Walahi ko don. I ko don dɛ. Siga t'a la. Mais cɛ caman yɛrɛ b'a ka du ci. Naam. Muso filanan furutɔ la. Ayiwa. Hali ni muso kɔrɔlen ko e tɛ fɔ e tɛ sɔn de n ka tɛ sigi bi. E tatɔ filɛ filanan fɛ yen. Naam. Bon hali ni ma fɔ a b'a dɔn. Mais i tatɔ b'o fɛ a ko i tɛ sɔn ni n ka tɛ sigi sa. Naam. Bon komi i bɛ ka dɔ ta. Balimakɛ hinɛ la sa i ka tɛ sɔn d'a ma o tɛ fɛn jɛ ye. O ka kan o ka kan. Mais. Naam. A ko wari foyi tɛ bi. Foyi tɛ bɔ yɛrɛ. Naam. Bon bɔ yɛrɛ. Naam. I b'i tɛgɛ wele sa alo n ka cɛ. Cɛ na an ka taa yen fɛ minɛ. Naam. Sangare. Ka taa yɔrɔ jumɛn yen fɛ. O ko bɛɛ b'i labɛn dɛ. Naam. I bɛ pari yɛrɛ de. A bɛ na ni 10,000 yen fɛ. Naam. Ayiwa. Ko foyi tɛ yen tɛ sɔngɔ 100. 200. Naam. K'i bɛ na ni 10,000 yen fɛ. O bɛ labɛn ka na k'i pari. Naam. Ka vɛnti kɔrɔ don k'i jɔsi. Kilenkisini b'o bolo ka na. Naam. Sangare. Tulo gɔngɔn ka ma a la. O na y'o ko bɔn ko cɛ ko n bɛna kɛ jɛgɛ ye sa ka bɔ. Naamu. Ɔ ko n bɛna kɛ jɛgɛ ye. Ɔhɔn. O fana o ta t'o ko. Naamu. N'a ye ko k'i jɛ. Ɔhɔn. K'a to ka faniw don k'a yɛrɛ labɛn. Naamu. I b'a mankan mɛn ko cɛw ko f'an ka dɔ sɔ cu ɲinan de. Aa. Ayiwa. Bon o jɔnni sɔ ti jɔ sa. Ɔhɔn. Kɔrɔlen. Walahi. Bon n'i ye maa sɔ cu ka ne muso wɛrɛ ye. Ɔ. N'e ma se k'a sɔ cu bilen. Naamu. Ni dɔ nin nana o bɛɛ ti jɛ ka ɲɔgɔn sɔ tigɛ. Ɔhɔn. U bɛ ɲɔgɔn sɔ tigɛ dɛ. Siga t'a la. Cɛw n'i bɛ muso filanan furu ne b'a fɔ i k'i sara i muso fɔlɔ la. Ɔhɔn. I k'a bonya. Ayiwa. Mɔgɔ o mɔgɔ ye muso bonya ka muso wɛrɛ furu. Naamu. Hali ni muso kɔrɔlen kɛra jahanamɛ ye. Ɔhɔn. A ka furu ti tiɲɛ. Siga t'a la. Belebele. Ala ka bonya b'a la walahi. Siga t'a la. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ bonya. Naamu. K'a dusukun kɔlɔsi. Ɔhɔn. K'a sɔrɔ a ta t'i ye a t'i bolo wa a i t'a kamankɔrɔ dɛ. Abada. Siga t'a O la. ye furu hakɛ de ye. Ɔhɔn. Mais dɔw b'a kɛ a diyara a ma diya ne b'a kɛ. Naamu. Maa tɛ se ka bali. Ɔhɔn. Hali n'i bɛ taa de. Naamu. Ɔ ne y'a ta n'o ye a Ɔhɔn. bɛ tila ka taa ko ni fara ni sa cɛ ka ne la. Siga t'a la. Ala k'an kisi o. Ami. N'an bɔra yen sa. Naamu. An bɛ sɔli kira laban kan. O ka kan. Ani fɔlɔ. O ka kan. N'a tɔgɔ ye Muhamadu. Walahi. Cɛ min ka sanu Ala ka danfɛn bɛɛ ye. Naamu. Belebele. A bɛ hinɛ ni bɛɛ ye. Tiɲɛ. A ma foyi ɲini furuɲɔgɔn fɛ. Naamu. Hakɛw la. Ɔhɔn. Ko a ye ɲɔgɔn kanu. Ɔhɔn. Furuɲɔgɔn fila. Naamu. A ye da ɲɔgɔn na. Ɔhɔn. Furuɲɔgɔn fila. Naamu. A ye hinɛ ɲɔgɔn na. Ɔhɔn. Furuɲɔgɔn fila. Naamu. A ye ɲɔgɔn lamɛn. Ɔhɔn. Furuɲɔgɔn fila. Naamu. A ye maga ɲɔgɔn na furuɲɔgɔn fila. Ɔhɔn. Nin y'a bannen ye. Dɛmɛ Siga ɲɛ t'a la. Mais ni danaya bɔra a ka furu la. Ɔhɔn. An mana den min sɔrɔ. Naamu. A bɛ kɛ rebelle ye, an ma so. Tiɲɛ. Aa maa ti da o la. Siga A t'a la. bannen ye. Danaya bannen o kan. Ɔhɔn. Ni hinɛ banna a ka furu la. Naamu. A bɛ kɛ maa faala ye. A den. Tiɲɛ. Belebele. Aw maa wolo hinɛ kɔnɔ. Ayi. Maa filɛ kɔni. Ɔhɔn. Wala an ka jamana denmisɛnnin ninnu ni ka gɛlɛn dɛ. Walahi. Aa. Siga t'a la. Ala k'an bɛ sɔrɔ o. Ami. Dɔw yɛrɛ bɔra ne fɛ yen o don. Ɔhɔn. Ko ka dugawu k'a ye k'ale ye so de ye. Aa. Ale ye so ye. Ayiwa. A ka baara yɛrɛ de tali ye. Ɔhɔn. K'i y'a bila n'ale y'a ta a dɔ la kan. Ee o kɛra Ɔ fiɲɛ. k'a nana dugawu ɲini. Ɔhɔn. A bɛ se ka bɔ sɔrɔ na cogo di. Ayiwa. K'u y'a minɛ siɲɛ saba wa. Ɔhɔn. Dɔ la k'u yɛrɛ ye taji bɔ a kan esansi kɔni. Aa. Mais u ma fɛn bila a kan. Ayiwa. Finɛkolo ma don a kan na. Sangare. O t'a bannen o kan dɔ donna. Aa. Ni fɛn ma bila a la. Ɔhɔn. Bilenman in kɛ. Ɔhɔn. A ka tiɲɛ fɔlɔ. Aa ma A ko k'ale de ye so ye. Ɔhɔn. O tuma n'an bɛ dugawu ɲini walasa ka se ka bɔ sɔnni na. Alahu Ko akibaru. n b'a kɛ kabini n ka dɔgɔ bɔ. Ɔhɔn. Ne fo ka dabila sa mais a kɛra n t'a la yɛrɛ quoi. Naamu. Walahi. Kabako. Ne ye kɛmɛkɔrɔ fari lajɛ. Ɔhɔn. Ne bɛ su na a ko awɔ. Naamu. Aa so ni sun. Awɔ ne yɛrɛ ye su tigɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa. Belebele. Ne ka fɛ a kɔni. Ɔhɔn. A tilala. Naamu. A n ko n ko e de ye so ye. Ɔhɔn. A ko awɔ ko tɛgɛ wusu kɔni. Ko Ɔhɔn. awɔ ko n bɛ na la dɛ. Aa. Ko kabi n bɛ nɛgɛkolo feere la n bɛna to ka taa garaji kɔnɔ ka sɔnni kɛ. Ɔhɔn. Cɛ o yɛrɛ kɛra n da la yɛrɛ de sa. Kabako. A ne ko mɛ n ko an bɛ i tɛgɛ siri yan. Naamu. A ko siri cogo jumɛn? Ɔhɔn. Aa ne ko n ko i bɛ siri cogo joli dɔn? Ɔhɔn. Ko milɛti bɛ yen Naamu. n'o ye fanw ka segin ye. Ɔhɔn. K'a kɔni t'o fɛ dɛ. Naamu. K'a kɔni bɛ Ayiwa. dugawu ka kɛ yen a ka se ka bɔ sɔɔni na. Ɔhɔn. Bɔn nin ye denmisɛnnin de ye Naamu. san 22 hakɛya. Aa. K'i jɔ k'i ka baara ye métier yɛrɛ de ye sɔɔni ye. Ɔhɔn. Subhanallah. K'a minɛna ko siɲɛ saba. Naamu. Dɔ la k'u ye pinɛkolo don a kan la k'a taji bɔ a kan. Ɔhɔn. U bɛna tasuma bila a la dɔ ko k'ale b'a dɔn k'u ka ɲa ma. A kunna jara o la. O y'a siɲɛ sabanan ye. Ɔhɔn. N ko bɔn n'i ye naaninan kɛ n fɛ yen. Naamu. Ala t'i i ni dɔ b'a bila ye fiyewu fiyewu. Ayi abada. U b'i jɛni k'i b'a to. Siga t'a la. Bɔn n bɛ nin se mɔgɔ ma. Ayiwa. N'i y'a ta k'a lajɛ Ala tɛ maa da k'i bila sonyani na. Ayi o ti kɛ. Mun ni mun de bɛ sen na. Ɔhɔn. An ka jɔyɔrɔjugukɛla tiɲɛnikɛla ninnu. Naamu. U bɛ nin kɛ denmisɛn la. Aa. N'u y'a dɔn nin ye maaba natɔ ye. Ɔhɔn. U b'a bila nin ɲɔgɔn la. Tiɲɛ. Belebele. Ɔhɔn. Muso min yɛrɛ ka baara yɛrɛ ye ka cɛ pɔsi f'u ye. Naamu. Fini kotɔ la. Ɔhɔn. K'a bɔ ka bila a kun k'a dun. Naamu. O den ye so ye. Aa. Belebele. Fini gulɔlen pɔsi fuyela den ye so ye. Tiɲɛ. Siga t'a la. A o tɛ mori ye den dɛ. O ka jugu mori ye. Aa. Ahan. Sangare. O tuma n'an ye nin bɛɛ ɲɛdɔn, musow k'a dɔn ko den bɛ dilan olu de fɛ so kɔnɔ yanni a ka na kɛnɛ kan. Den mara bɛ daminɛ de depuis kɔnɔbara bɛ sɔrɔ waati min, o ye den mara daminɛ waati ye. Siga t'a la. Mais o waati e ye npogo don cɛ la ka da sago cɛ kan, binkanni ni sonyɛli ni nkalon, e bɛ mun sɔrɔ n'o ma kɛ sogo ye? Ee, o bɛ kɛ so ye dɛrɛ. Ala k'an bɛ sɔrɔ a kɔ. Ami. Ala k'an sago k'an ye. Ami. Ɔ, y'an wari ko waati min dira ma k'a ka dɔgɔ kosɛbɛ. Ɔ, nka ee o ko k'a ye o ye wari dɛ, ba caman wari. Ayiwa, o ko ko a banna dɛ. Ayiwa. Ɔ, nka ni Ala sɔnna, an ka an ɲɛ tugu k'an bɛɛ dɔ ye. Ayiwa. An bɛna min ɲɛfɔ a ye sa waati dɔgɔya bolo ma. O de ye Alakiraba sallallahu ta'ala wa salama. A ye sun tiɲɛfɛn minnu fɔ, k'a fɔ n'olu y'an sɔrɔ, o bɛ sara n'a dɔ ye, o ye 11 ye. An b'a tugutugu ɲɔgɔn na. Jimafɛn seli kɔnɔ, i da fɛ, i nun fɛ, i ka sun tiɲɛna, walima yɔrɔ wɛrɛ fɛ, nka a bɛ sara n'a dɔ ye. O ye sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a dɔ fɔlɔfɔlɔ ye. A filanan ye min ye, jimafɛn seli i kɔnɔ, i da fɛ, i nun fɛ, i seliji tatɔ, i ka sun tiɲɛna, i bɛ tile kɛ, i tɛ ji min, i tɛ dumuni kɛ, i b'a sara n'a dɔ ye. Sun tiɲɛfɛn sabanan, i yɛrɛ furuɲɔgɔn filɛli ni nɛgɛ filɛli ye, fo ka taa maniw bɔ i la, ka fɛn bɔ i la, i ka sun tiɲɛna, a bɛ sara n'a dɔ ye. Sun tiɲɛfɛn naaninan min bɛ sara n'a dɔ ye, k'i tugu ka fɔɔnɔ, i ka sun tiɲɛna, a bɛ sara n'a dɔ ye. Ni fɔɔnɔ balila ka bɔ i la, i ka sun ma tiɲɛ. Ni dɔ ma segin i kɔnɔ, nka ni dɔ seginna, i ka sun tiɲɛna. Sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a dɔ ye, mɔgɔ min karabara ka dumuni kɛ, walima ka ji min, walima ka kafoɲɔgɔnya kɛ, i dɛsɛlen diyagoya bilen la, i ka sun tiɲɛna. Tuma dɔ la, ni cɛ tɛ silamɛ, n'a binna i kan diyagoya la, k'i to sun na, ko f'a ka jɛ i fɛ, o tuma n'a jɛra i fɛ ni diyagoya ye i ni Ala cɛ la, i ka sun tiɲɛna, a bɛ sara tile kelen. Sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a dɔ ye, mɔgɔ min ye dumuni kɛ fajiri da fɛ, a bolo fajiri kɛnɛ ma ci, a bolo sunna kuma ma tɛmɛ, dumuni bannen kɔfɛ a y'a dɔn sisan ja dugu yɛrɛ jɛra ka ban, i ka sun tiɲɛna, i bɛ tile kɛ, i tɛ dumuni kɛ, i tɛ ji min, i b'a sara n'a dɔ ye. Sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a dɔ ye, o ye mɔgɔ min ye sun tigɛ, a bolo tile binna, a y'a sɔrɔ tile ma bin, o tuma a y'a ye kun tile ma bin, i ka sun tiɲɛna, i bɛ tile kɛ, tile fani kɛ tan, o tuma i tɛ ji min, i tɛ dumuni kɛ. Ni sun tigɛra kun, i b'a tigɛ mɔgɔw fɛ, sunkalo mana sɔrɔ, i b'a sɔrɔ a tile hakɛ la. Sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a dɔ ye, mɔgɔ min ɲinɛna ka dumuni kɛ walima ka ji min k'i to sun na, hakili jiginnen kɔ a la, kira ko min b'i tɛgɛ kɔnɔ o kɛ minɛn kɔnɔ, min b'i da kɔnɔ o tu, o tuma min b'i kɔnɔ ko i bɛ sun in sara n'a dɔ ye. Sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a dɔ ye, mɔgɔ min ɲinɛna ka ŋaniya siri, i ka sun tiɲɛna, mais i ye dumuni kɛ, i bɛ tile kɛ kɔngɔ na, i tɛ dumuni kɛ, i tɛ ji min, ni sunkalo sara, i b'a sara tile hakɛ la. Sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a dɔ ye, fɛn o fɛn mana s'i kɔnɔ, hali ni dumuni tɛ, hali ni jimafɛn tɛ, i ka sun tiɲɛna, fo n'a kɛra dimɔgɔ, sisi ani poussière. Sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a dɔ ye, a laban sa, o de ye mɔgɔ min murutira ka bɔ silamɛya la ka tila ka segin kɔ. Silamɛya tɔɔrɔ dɔ bonyanen, walima miiri bonyanen, e ko ko silamɛya ko in k'i yɛrɛ bɛna bɔ a la, o ka tila k'a fɔ tuguni k'i bɛ to a la ko silamɛya bɛ laban. I ka silamɛya ka ɲi, mais i ka seliji tiɲɛna, i ka sun tiɲɛna. Mais sun tiɲɛfɛn bɛ yen, o ye saba ye. A bɛ f'o ma ko kafara. Kafara kɔrɔ ko punition, punition kɔrɔ ko lajaba. Mɔgɔ min y'i tugu ka kafoɲɔgɔnya kɛ sunkalo tilegan fɛ k'i to sun na, i yɛrɛ furuɲɔgɔn na, i ka sun tiɲɛna, a bɛ sara ni kafara ye. Mɔgɔ min y'i tugu ka ji min, walima ka dumuni kɛ k'i to sun na, tugu bolo ma, i ka sun tiɲɛna, a bɛ sara ni kafara ye. I b'a kɔlɔsi kuma dɔ la, ni tile farinyara, an baden dɔw bɛ sun tigɛ ko ni sunkalo sara n b'a sara. O punition ye kafara. A bɛ se ka kafara sara cogo f'i ye. Ayiwa. Sun tiɲɛfɛn min sara ni kafara ye, n'o ye punition ye, a laban, mɔgɔ min y'i tugu ka sun tiɲɛfɛn 11 dɔ la kelen kɛ, i ka sun tiɲɛna. Kafara saracogoya, kuma dɔw 4, kuma dɔw 3. A fɔlɔ ye min ye, o de ye ka misikinɛ 60 la dumuni tile kelen. Misikinɛ kɔrɔ y'o dɔn? Ayi. Fantan, dɛsɛbaatɔ, mɔgɔ min balolen nafa t'i kan, i ka mɔgɔ tɛ, n'i y'a balo fana i ni ce t'a la. K'o maa 60 balo tile kelen. C'est-à-dire k'o balo daraka tile la ani surafana na o bɛ kɛ tile kelen sara ye su tile kelen sara walima ka jɔn kelen ka hɔrɔnya ka bɔ jɔnya la walima ka misikinɛ kelen balo tile 60 walima ka kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn kan tile 60 belebele tile ti don ni ɲɔgɔn cɛ o tuma sun cɛbɛ min yɛrɛ bɛ yen n'a ti sara fiyewu o ye 5 ye o de ye a fɔlɔ fɔlɔ o de ye kumajugu fɔ ani nkalontigɛ k'i to sun na ayiwa kumajugu fɔ ni nkalontigɛ a tɛ baraji ban dɛ a b'a tiɲɛ pewu a ti sara Allahu akibaru a filanan ye min ye aleli jugu nkalon kan k'i to sun na ayiwa a sabanan ye min ye seerejugu seereya k'i to sun na a mɔgɔ mɔgɔ ye seerejugu seereya i ka sun tiɲɛna a ti sara tiɲɛ polisi la gendarmerie la ani avocat a si tɛ sun na bilen wallahi siga t'a la a wa a ti sara fana saracogo foyi ma fɔ a la ayiwa o ka tɛmɛnen kɔ dun ka tila ka muso filɛ ni nɛgɛ filɛ ni ɲɛ walimuso walima ka walikɛ filɛ ni nɛgɛ filɛ ni ɲɛ i ka sun tiɲɛna wa a ti sara ayiwa wali ta mɛ n'i yɛrɛ ta filɛ ni nɛgɛ filɛli ye a kɔnnen don kɔni kɔrɔ ye ko fɛn min cɛ man ɲi i ti yɔrɔ janya na ayiwa mɛ n'i y'a filɛ fo ka fɛn wuli sa i ka sun de tiɲɛna a bɛ sara n'a don ye tiɲɛ yanni wali ta dɔn ko solution foyi ma fɔ o la ayiwa laban ye min ye mɔgɔ kɔrɔfɔ la n'o kɛra i ka sun tiɲɛna tiɲɛ a ti sara ayiwa an baden dɔw y'a ɲininka ko i yɛrɛ daji dun hali ni daji bɛ barikon fa i b'a kun foyi t'a la ayiwa i foyi kɛ ayiwa o y'a falen don wa ni funteni gɛlɛyara ka i yɛrɛ suma ni ji ye o bɛ bɛn ayiwa ka t'i ko kɔni walima ka fani sumalen walima ka ji suma dɔ bɔ i kunkolo kan o bɛ bɛn wa dumuni fana nɛgɛ-nɛgɛli ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen fiyewu o bɛ bɛn mɛ a kana s'i kɔnɔ dɛ ayiwa nka ni mɔgɔ bɛ yen a ti bɛn i ye dɛ sabu a kɔnnen don k'an ka ɲɔgɔn janya la tiɲɛ fatili bɔrɔsi a ti bɛn i k'i ɲɛ tereke a la tilegan fɛ k'i to sun na belebele o ti bɛn sangare a bɛ se ka kɛ sun donnen kɔfɛ i bɛ se k'a kɛ yanni salatu ka minɛ walima sun tigɛlen kɔfɛ mɛ sun donnen kɔfɛ sabu a fɔra dumuni nɛgɛ-nɛgɛli ni mɔgɔ bɛ yen k'o kɔnnen don ɔ pati dun tɛ se ka kɛ ka ɲɛ tereke fiyewu f'i k'a nɛgɛ-nɛgɛ de siga t'a la siga t'a la a gaji bɛ t'i kɔnɔ yɛrɛ e bɛ awɔ alhamdulilayi sangare i y'a ye donc k'i to sun na i tɛ se ka pikiri kɛ ayi k'i to sun na sɔrɔmu tɛ se ka don i la nka k'i to sun na i bɛ se ka fura kɛ fura min ye fura koli dama ye walima fura min a tɛ s'i kɔnɔ munda o n'a ɲɔgɔnnaw ayiwa ala k'an bɛ sɔrɔ bɔ ma ami o tuma balimakɛ a n'a denkɛ tun b'an ɲɛkɔrɔ su in na ka baro dɔgɔnin fila k'a fɛ yan tiɲɛ ayiwa alhamdulilayi ala y'a tulo garisɛgɛ kɛ min ye o de ye nin ye siga t'a la kabi sunkalo jɔra su ni tile kalan bɛ yen siga t'a la lafiya tɛ fiyewu abada n bɛ dugawu ɲini silamɛw fɛ o ka kan sɔgɔmada fɛ talahi ni ne ye kari bɔ a bɛɛ bɛ kɛ joli ye ala bɛ kuma fɛ Allahu akibaru mɛ u ko an k'a kɛ dɔɔni dɔɔni n ko baasi tɛ mɛ a kɔni ti dabila fo saya k'an sɔrɔ a sira kan ala k'an bɛ sɔrɔ ma ami ɔ dɔɔni dɔɔni kɛlɛ a la o ka fisa fɛn ma k'a la ye siga t'a la sini su fana an bɛ yɔrɔjanbugu la sinikɛnɛ su an bɛ ɲama na o kɛnɛ su an bɛ fa dɔ fɛ nka n t'o fɔ fɔlɔ ayiwa ala k'an bɛ sɔrɔ ma ala k'an sago k'an ye ala k'an jɛ ɲɛ ala k'an lahara ɲɛ dun ala k'a kisi gida ala k'u bɛn jamana k'a basigi silamɛya k'a dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛbaga ye kira bonya kama aw yɛrɛw kama sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An bɛ sigi n'o yan nɔ nin tɛ sigi kura ye. Ayi. Depuis sunkalo jɔra. Karamɔgɔ Ali. A ye nin tournée wajibi a yɛrɛ kan. Tiɲɛ. Doji tɛ yen k'a fɔ k'a lafiyalen don tile fɛ su fɛ. Ayi. A y'a yira k'a fɔ a kanuba fɛn o fɛn bɛ yen. A jɛɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ yen. A bɛ taa sen jɔ a bɛɛ la sunkalo la. Siga t'a la. An bɔra ne yɛrɛ fɛ yen. A tɛ tɛmɛ su naani kan fɔlɔ. Ɔ an bɛ yan su in na fana. Tiɲɛ. Bon su bɛɛ de ta la su bilalen tɛ yen quoi. Siga t'a la. Bon anw ka wajibi in tɛ ko jamako ye dɛ. Ayi. N'an nana ni kelen sɔrɔ an b'an fɛ ta f'u ye. Tiɲɛ. Ɔ ni minnu y'a labɛn ka fara an kan. An bɛ ala sɔn. Tiɲɛ. Ɔ ni min yɛrɛ m'a labɛn ka fara o kan. An mago b'an yɛrɛ kun de la. Siga t'a la. Ani ala ye mɔgɔ minnu kɛnɛ ka fara an yɛrɛ kan. Walahi. An t'a kɛ fɛn kama. Ayi. Ala ko kɛla. I mago tɛ fɛn ko la. Abada. Ala ko kɛla. I bɛ sɛgɛn bɛɛ y'i ɲɛna. Siga t'a la. N m'a fɔ ni ko fɛn yɛrɛ mɛ n'i ko ko ala. Sɛgɛn nin b'o k'i ɲɛna mɛnɛ. Tiɲɛ. Mais an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ siya ani kɛnɛ ani laban Ala k'o di an n'a ma. Ami. A bɛ taasira min kan yarabi Ala k'a dɛmɛ a la. Ami. An nana dɔgɔtɔrɔ fɛ yan. Mais an b'a dɔn k'an ma n'ale fɛ. Siga t'a la. N'i y'a ye ko dɔgɔnɔ a bɔra dɔw de la. Tiɲɛ. Dɔgɔnɔ ye mɔgɔ ye a ladamunen don. Tiɲɛ. Mɔgɔ ni mɔgɔ dɔw bɛ jɛ kɛ. Ale bɛ qualité min na a ɲɔgɔnna sɔrɔ man di quoi. Siga t'a la. Donc an bɛ a balima an b'u fo. O ka kan. An n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. O bɛ bɛn. An b'u bɛɛ lajɛlen fo. O ka kan. An nana ka na dakurunya fila baro kɛ su in na. Tiɲɛ. Ale tɔgɔ la n'a masaw bɛɛ tɔgɔ la. Ani sigida tɔgɔ la. Tiɲɛ. Donc an b'a fɛ ka sira ɲini ka wuli. Ka yafa ɲini kɛ jama fɛ. O ka kan. Hakɛto b'a la salamu aleykum. Sali. Naam. An bɛ mɛtiri ba fo k'a barika da. O ka kan. A yɛrɛ ka cɛsiri la. Tiɲɛ. Ni dɔgɔnɔ ɲɛna. Naam. Ale ka élève don. Siga t'a la. Ɲankuma ale yɛrɛ tɛ maa jugu ye. Ayi. O ye bamanankanba ye. Tuma dɔw la n'i ye kalanden ye. Naam. I bɛ karamɔgɔ ye. Tiɲɛ. N'u ma ɲɔgɔn janfa kɔni. Tuma dɔw la n'i ye karamɔgɔ ye. Naam. I bɛ kalanden ye. N'u ma janfa kɛ. Tiɲɛ. O ko mɛtiri dɔgɔnɔ. Naam. A ma karamu janfa fiyewu. Abada. U ka jɛ. Naam. A n'an ka Ala ko in yɛrɛ. An ye Ala deli Ala k'a bɛɛ taa ɲɛfɛ. Ami. Jamana Ala k'a basigi. Ami. Jamana Ala k'a kisi. Ami. Jamana Ala k'a kɔrɔta. Ami. Ala kana nimisa. Ami. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين. إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك. آمين. وجهك الكريم. آمين. الولازم سلطانك. آمين. اللهم إني أعوذ بك من الصيب يردني. آمين. وأعوذ بك من الغريب فيني. آمين. وأعوذ بك من الفقر يلهني. آمين. وأعوذ بك من الأمل يقويني. آمين. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام.